ko in daminɛna wulikajɔ bɛ sen na commission sigira baaraw bɛ k'a kɛ sisan mun ko sera an n'an balimaw nana ka bɔ Mali la donc bi tournée yɛrɛ kun ye mun ye an taara supporteriw lajɛ côté fila bɛɛ la an nana journalistew lajɛ ka na lajɛ k'a fɔ k'u sigilen don ka ɲɛ ni journalistew ka baara ma ɲɛ baara foyi ma ɲɛ hali ni mɔgɔ ye baara kɛ ni journalistew m'a ɲɛfɔ ka ɲɛ k'a yira ka ɲɛ baara ma ɲɛ o la an nana an balima journalistew fɛ yen de tout le temps on est ensemble an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na lajɛ u fana sigilen bɛ cogoya min na u ka baarakɛ bolo bɛ cogoya min na n'a y'a sɔrɔ degun t'u kan donc ministre tɔgɔ la ka foli lase journalistew ma an bɛ jɛ mun na Ala k'a sinsin halisa an bɛ nana min fana na yan n'o ye kupu ko ye Ala ka kupu don an garisɛgɛ la. Merci. On a l'impression que quand même, même si c'est une impression que vous êtes très bien logé là. Vous avez beaucoup d'ombre. Il y a même des manguiers. Des manguiers, des mangues. Bon, vous avez aussi savouré le méchoui du colonel Dao. Donc, je crois que la fête est belle, n'est-ce pas? Bon, vraiment, en dehors de cette petite farce, je voudrais quand même, au nom de plus hautes autorités, eh bien, vous saluer le travail que vous êtes en train de faire. Le journalisme, c'est le quatrième pouvoir. Et ce que vous dites et ce que vous reportez, c'est très important. Alors, nous espérons que vous allez vous acquitter de cette mission dans le plus grand professionnalisme. Parce que le journaliste, eh bien, c'est aussi un facteur important dans la canne qui se déroule actuellement. Les informations que vous véhiculez, la façon dont vous les véhiculez, tout cela est perçu différemment dans le public. Bon, les journalistes maliens, en général, ont toujours fait preuve de beaucoup de professionnalisme et nous espérons que cette fois-ci, ce serait la même chose. Et vous êtes en Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire, c'est un pays d'accueil. La Côte d'Ivoire et le Mali, c'est le même peuple. Et nous espérons vivement que votre séjour sera un des plus agréables et que nous allons, par vos efforts et par vos écrits, par vos initiations, nous allons rapporter la coupe à la CAN 2023 pour le Mali. Supporter nana afana nana. Hakila anni aw, surtout plus précisément né, journaliste. Vraiment ne tisse kana, moti tola, Mali bien. Progoya ne tse kana moti tola, afo mana nyeda supporter uka. Munu bora moti, mana nyeda journaliste uka munu bora moti. Donc o de hukumu konana, me kumme fakada me to ko makono, am beka fara nyon kan shenkele, angana folike. Donc anana kana awfu, kana udaje, awi la halamuna, anana ka awfu kana udaje, ni dekuntala, anana awfu kana udaje, ni vraiment bashi foitala, anya soro foitala et ala barkala. Donc ambi ala fo et kawali mano. Vraiment ani sodiara anya e ka fo et vraiment problème foiti à part supporter munu problème soro et frontière là. Hakila o bana union no wada ko. Donc hakila be bashi foitula vraiment ka kene anya kangari mun dawi et anya fu ka don ka fo wali jamana la. Amna ko ya pour que ka sigi ko. Donc nous ku sien daro don ku bolo daro don nous faut faire mon cœur quoi donc à fond et Mali amana kelela na fuila anana kubu mun nofe ni ala sona ala bande ma mese ni Mali ka boli folo na ni a jatene et Afrique du Sud équipe fait pas donc équipe mun donc c'était le match le plus difficile ala ke o match ala ya ndeme anyo match kan si samedi do ni ala sona ambi match flananta contre Tunisie hakila en tant que Tunisie poussé ambi ala ni ambi ala deli ala ko sababu ndoye parce que na Tunisie gauchi et assuré à 100% pour le second tour. Donc ami do ni bela jele fait malien bela jele be ka do ko pour que samedi do ni ala sona ala bi se ka seba dama contre Tunisie. Che yana ngani so jandu suka shira folo ko première mi-temps ala kana ira machila. Wallahi akunto to rasoni kono boli benem na première mi-temps. Nga deuxième mi-temps kono jaay mine parce que an sera ka bif lado. Abarka ala ni première mi-temps ngoni Tunisie ta comme yo coupe du monde finale. Malien beka do oké ani so diara vraiment deuxième mi-temps na équipe ballon mi-temps meka mais ivoirien onda ko na sera ka ni ballon
n'an sera ka nin ɲɔgɔn ta match wɛrɛw la ko vraiment k'olu ɲama la an bɛ ka taa yɔrɔ jan bon n t'a dɔn ni entraîneur n'o ye Eric ye n'a kun y'a ka tagabolo de ye fɔlɔ nka halisa a ka tagabolo ɲuman bila i n'a fɔ déjà mi-temps ɲɔgɔn sini n'Ala sɔnna sinikɛnɛ samedi o tɛ coupe du monde finale ye an ni Tunisie bɛ n'o ta donc an bɛ yan nisɔndiyalen don an wasalen don. Et toi? Jam Duma. Ah, ok. Dans ça, ce sont mes enfants. Présentez-vous. Tu en as combien là? Mes enfants, ils sont nombreux. Oui, mais tu connais le nombre quand même. Ils sont 4. Ah, voilà. Oh là là. Ah, mais Mali, ah, alors? Ça, c'est du là. Non, mais moi, je connais le Mali. Ok, présentez-vous les enfants. Moi, c'est Ahmed Sidibé. Ahmed Sidibé. Abdoulatif. Ok. Avec Koni Mamadou. Voilà, c'est bon. Et on sait qu'au Mali, vous ne connaissez pas bien la ticket. Donc, on a décidé de faire ça. J'ai un plat d'attiqué. Vraiment un petit plat, c'est pour dire que vraiment on a des cœurs avec vous. Symbolique. C'est un plat symbolique. C'est un plat symbolique. En tout cas, vive le Mali. Merci. Et vive l'Afrique de l'Ouest. Alors, vous êtes à Congo? Oui, je suis à Congo. Il y a longtemps? Oui, je suis à Congo il y a longtemps, je suis avec mon mari. Là, ici, je suis au conseil régional. Conseil régional.